Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Biye juin kalo tili 26 ye san 2023 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo la danti foli min na kunnafoni min na bɔ sigi k'a makɔnɔ don o don a kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana marabaw kabi juin kalo tile 16 tɛmɛnen san 2023 olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA kɔni ka baara banna anw ka jamana o kɔnɔna la MINUSMA bɛ dugu minnu kɔnɔna la sa olu sifinnakaw olu y'a yira k'a fɔ ko yala ko ni MINUSMA taara k'a tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye olu ka dugu ma wa ko lakanabaliya tɔ tɛna sinsin wa. Ni wagati na samiya ale kɔni donna an ka jamana o kɔnɔna la no fɛn min ye sigida sifinnakaw ye olu kɔni kelen no ka wuli ka u jɔ ni ka u ka sigidaw olu nɔgɔw ni ka olu bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa a fosse kɔnɔnaw a kɔni yirala k'a fɔ ni sifinnaka ninnu fɛ ko ni baara in kɔni alu bɛ ka a kɛ o b'a la ɲini sigida maaw fɛ u ka u dɛmɛ u ka baara o kɔnɔna la walasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la. Banabakaw olu b'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ sɔrɔ bɔsonba dɔ ale kɔni ye groupe électrogène ni ka o di Banaba dugulamaw olu ma a yɛrɛ ka fɔ la k'a kɔni ye ni groupe électrogène d'u ma walasa gɛlɛya min bɛ u ka kurantigɛko la o bɛ se ka ta ka bɔ u kan cogoya min na k'a yɔrɔ la k'a fɔ kabini sunkalo kalo ni Banaba ale bɛ kuranko gɛlɛya o kɔnɔna la fo ka taa fɔ ko sisan nɔ fɛn min ye Banaba dugulamaw ye olu ye foli kɛ ni ka ɲɛsin ni maaba ye ale yɔrɔ la. Kariyasun faleni kalafili minnu kɛra an ka jamana o kɔnɔna la no ale jaabi olu fɔra a ɲɛma fɛ ni o ye Mustafa Sise ale y'a yira k'a fɔ ko 197 olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka sariyasun ni ka ale falen n'olu ko awɔ. Seliba ale ɲɛnamayali kɔni o bɛ ka se min ni a kan kɛ araba natɔla ye o la Seliba kɔni alisilamɛden a ɲinilen don a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'a se b'i ye i ka kan ka lahiya ni ka o faga nka nin wagati n'a lahiya saga yɛrɛ kɔni o tɛ se ka sa anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ fɛn min ye sagafeerelaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko saga kɔni ale da gɛlɛyara ko a kun ye fɛn min ye lakanabaliya o de kɔni kɛra sababu ye ni ka saga ni ka ale da gɛlɛya. Mouvement yɛrɛ wolo debout sur les remparts juma tɛmɛnen olu kɔni farala ɲɔgɔn kan brousse du travail o kɔnɔna la ni ka fara ɲɔgɔn kan a kun ye fɛn min ye sa o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA ye ale ka taa ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la i n'a fɔ an ka jamana marabagaw olu y'a fɔ cogoya min na k'olu kɔni ka dɛmɛ bɛ an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ la. An ka
cɛmancɛ fanga jamana maraba ni o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni a dusukun ni ka o la kuma ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin muso minnu bɛ yen nɔ ni olu cɛw kɔni tora kɛlɛkɛyɔrɔ o la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ni ka bagan ni o ye saga ye o 200 ka taga se tulu bidon 200 a 20 litiri ale ni malo bɔrɔ 200 o kɔni bɛna tila ni denbaya ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ kabini colonel Asimi Goita ni ale kɔni sigira fanga la a ye layidu min ta a bɛ ka atime ni ka dɛsɛbagatɔw ka olu dɛmɛ. San 2022 o kɔnɔna la sɛbɛnkan kasara 8,889 o de kɔni kɛra a kɛra sababu ye ni ka maa 8,297 ni ka olu jogi maa 684 olu kɔni bɔnɛna o ni na an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. Defu kimelu jabi ulu kɔni bɔra juin kalo tile 24 san 2023 an ka minisiriso min bɛ nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw ma. U y'a yira k'a fɔ ko kalanden 24 n'a kunkanfɛ olu le kɔni ye kimeli ni ka o kɛ maa 74 ni 375 olu de kɔni ye a sɔrɔ o de la 100 sara o 100 sara 30 ni murumuru olu de kɔni ye a sɔrɔ. Mali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo gaze kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni ka da kelengela bɛɛ lajɛlen kulo ka bi tɛnɛdonya na ni ala man ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don na nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan jan'o cɛ sa tunga lafiya di anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ bayi ni wagati na terrain bɛ tunga lafiya ma olu bolo barankɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelengela bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 terrain yɛrɛ musaka bɛ ti jɔ sɛbɛwari miliyɔn 4 ani 100,000 la n'a ka di maa min ye k'a sara yɔrɔnin kelen i bɛ se k'o kɛ n'a dɔgɔdɔgɔnin sarali fana ka di ye o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen kalo kalo bɛ wari 573 ka o de bɔ o bɛ kalo 12 ma walima kalo 18 kɔnɔna la wari 782 tunga lafiya nana tungange olu lafiyali o de kama aw k'an bɛ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'aw la an ka nɛgɛjuru sira 72 18 42 47